Anga fuli ani wale yumano be ka nyeshi au mo Mali kono ani Mali koka ni kuma imba soro au munu sigile do jabaranu koro ka nyamada wala sa famiya bi soro au fe tele shirifula bamananga kuna funina wala libna ko yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye baguruba kuna funi fle Aseyid Sherif Usman Madani Haidara al-Islamiyya Demeto Ansaru Kunglena aye jamana jabarani soba mado bismillah ORTM kabe ala musa temenema bonyoga yembe talike kadra mun kono obe talike badeya dulanci min kera tarata temene ORTM ani tele Sherif la ni nyogonche no kumbe do Aseyid Sherif Usman Madani Haidara aka sambi woro ani sanfla nyanaje nyanyanu kono ninde bamananga kuna foni na kumabe soni mimina wala like awye au bismillah. Jamana nyemoko chamande be uranda faba kono bi Kigali kerengereni ala anga jamana nyemoko El Aji Ibrahim Boubacar Keita walasa kasika ye lajero do keneka lajere mbe wele ko Sommet Transform Africa na korofo fambau obinata boli jien kuna foni soro sirawuka Musa Fomba abe wala li chamankanye Mali jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita bismillah araba temeni Rwanda fa bala Kigali abeka Mali joro fa kene minga kene ta ko sabanando mimi wele ko Sommet Transform Africa parafina arabe se ka bayele ma chugo mi subhana manjingo nasrala ami awla dunia ka fo kene indima ya obe Rwanda ma nyema Paul Kagame bulu kasabu gane mamingo kuna foni soro sera kura technologie de l'information et de la communication TIC Rwanda keme ka paranya bata jamana chamanga ubajira ka fo asebe koro yiri wambe ola abisege misaliye jamana to bulu anga jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita mamena ni asira Rwanda fa bala Kigali jamana nyema uka nyongume mini osigira sengani ukama ko forum de leader ayira ukeneka ko forum de leader ingeneka jamana nyema bela jere kumibo ki dandige ika jamana kono iye bara uminunge kuna foni soro sera kuraka ni uye technologie de l'information et de la communication tiki nyeta ba uminunzoro la ika jamana fe kabono ye ko nyefo ukama ko exposer meme se ka to ninde kumba ma fara nyonga kumba kele bisoro dote do anake nyanguma e ka fota bi dota ye wali kele ukema ko kona wa onye soro jugu imano fobe analaje ninga fara ataka Paul Kagame kumamena ne ale kuma ta ale yira ka fo kuna foni soro sera kura ka bayele malu ke akono wani sera to bela jele bayele ma jugu ye kelenye nga davara mimba no luni nyonje oye akatelindi anga jabana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita e kuma ta ninga bunya masinge kanyashi Rwanda jamana nyama Paul Kagame mo ka sabuke anga Mali demi ndara ka oke Smart Africa a nyama ye ni oye Amadou Touré invana Mali demi ndo ale de kunye Union Internationale de Télécommunications UIT au secrétaire général koroy yanaka ke Smart Africa nyama ye jamana uminu mbe ni olu farala nyonga Smart Africa ma nyama sugandito ko kokoroma do Paul Kagame yera onyakuna urekoso jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita bu nyama sekinge kanyashi amo ninga soro ka jira ka fo technologie de l'information ni oye kuna foni soro sera kuraye interneti akwanga misali ta senereka senet se ka ke ka nafabo alafiu no ya soro la kuna foni soro sera kura o nyonyende walekele o malabara ka sabu ke yoro minu nye seneke yoro bawi olu mangutu bido kuna foni soro sera kura de fe yoro ula minu nzene ko mambu walekele yoro ula minu nzene soro mambu jolu minu nganga ke kuna foni soro sera kura binaku ka technologie de l'information et de la communication TIC jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita yira ka fo bara chamangera uko fe mima uko fibro optique obe kuna foni soro sera kura na sera wiye interneti ako o kilometri ba konondo nyona sera ka choko wa bafla were ube minu mbe ka labe Mali jamana fe o temene ko fe jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita yira ka fo telemedicine o te do were ye ebise ki to fo Kidali malo jurato ika bana sege ka kefo ka yamba fe ka bana sege ka ba ka fura ku bela jele nyana bo ku ba ka soro ama wajibi ya imo ika duninga na niye kai ako bela jele kuna foni soro sera kura technologie de l'information et de la communication na fadoy musaka mi vene kumi bo roaming na Malini kulu warini la gene ni Senegal ni nyonje jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita ko fene bira mamena ni klakera ni hakili fale male nununa jamana nyamo ni ujatiki Paul Kagame soro la ka unyeda yoro minu labembe ni uye standu ye o standu koro mawbe minu ga donda ukaburi aledu
yɔrɔjɔ nafolo labara kɛnɛya nasira kalanko kuranko lakanako kunnafoni sɔrɔ sira kura technologie de l'information jɔyɔrɔ bɛ nin siraw minnu na o maaw bi ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ye alamisa wulatile an b'a fɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Smart Africa ka conseil d'administration ka lajɛ duruna a yira o kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ farafina dugubaw maires fɛnɛ olu fɛnɛ ka lajɛ mangani mɛnɛ dayɛlɛn ngomɛ a kɛrɛfɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kumana o maires fɛnɛ ka kɛnɛ kan fo ka taa se denmisɛnninw ka kɛnɛ fɛnɛ ma. Mɛ kalo tile 12 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsi kɛnɛya tigila ka muso dɔw ma minnu bɛ wele ko infirmière o bɛ se maa 17,000,000 ma minnu bɛ ka baara kɛ forobacɛw kɔnɔ ani kɛnyɛrɛyew la u ka baara de ye ka se ka maaw furakɛ ani k'i janto maaw ka kɛnɛyaw la Tata Ture an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Naani jamana ye mɛn kalo tile 12 ɲanamaya n'o ye infirmières tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye infirmières minnu b'u janto banabagatɔw la sanga ani wagati kɛnɛyasow la ni ka dɛmɛ dɔw ma u ka furakɛli kɛcogo ɲuman sabatili la mɛn kalo tile 12 a bɛ ɲanamaya san o san muso fɔlɔ min kɛra infirmière ye ale bangena ka bɛn nin don kofɔlen in de ma n'a bɛ fɔ a ma Florence Nightingale nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in de bɛna kɛ sababu ɲuman ye a ka o cɛsiri ka lakodɔn mɔgɔw fɛ o togo la gɛlɛya minnu bɛ nin baara in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyasow la a gɛlɛya sera yɔrɔ la infirmière caman bɛ yen nɔ u bɛ baara bila yanni u ka baara daminɛ san kunbɛn cɛ o de fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka degun caman se banabagatɔw ma kɛnɛyasow la o min bɛ tila ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye baara taabolo kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Florence Nightingale ale de kɛra sababu ɲuman ye ni ka infirmière jɔsenw sinsin ka bɛn ni bi ye a ye waleya ɲuman minnu kɛ olu bonyana kosɛbɛ sabula a ka wulikajɔ cayara ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min y'a yira k'a fɔ banabagatɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n'a ka magoɲɛkow de don wa infirmière jɔyɔrɔ kɛnɛya kɔnɔ o bɛ filɛli kɛ ka taa o magoɲɛko ninnu de dilanni ma n'o ye ka se ka banabagatɔw magoɲɛkow dilan ni Florence Nightingale ka wulikajɔw ye a sera ka infirmière ka baara don ba la sabula ale de kɛra sababu ye ka bonya da infirmière kan u ka baara taabolo kɔnɔ ni waleya caman sigili ye sen kan o dɔ bɛ tali kɛ ka infirmière ka donta kawuriya ni kalan kɛli ye n'o ye formation ye jateminɛw ka sigi ka ɲɛsin o kalankow sankɔrɔtali ma a ka wulikajɔ bolila ka ɲɛsin o fɛnɛ ma ɲinɛn san a dakun bolila fɛn min kan o bɛ tali kɛ n'o y'a thème ye infirmière baara n'o ye profession infirmière ye a ka kɛ baara ye ka se ka siraw bɔ walasa u ka laɲiniw n'o ye objectif de développement durable ye ODD o ka se ka don yiriwa laɲiniw kɔnɔ n'u ko a ma la profession infirmière une voie faite pour diriger atteindre les objectifs de développement durable kunnafonidilaw olu ka wulikajɔ kelen do ka ɲɛsin mɔgɔw kunnafoniyali ma walasa u ka se ka faamuyali sɔrɔ infirmière yɛrɛ baara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw fo ka taa se jamana politiki mɔgɔw ma u ka se k'a dɔn ODD yɛrɛ ye mun ye ani a nafa u ka ɲina wulikajɔ ɲɛsinen do fɛn minnu ma o bɛ tali kɛ ka se ka dayɛlɛnni kɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ i ka baara kadara kɔnɔ walasa ɲɛta o ka se ka sabati ani u bɛ wulikajɔ min kɛ diɲɛ don o don walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati infirmière jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra u ye cɛsiri minnu kɛ ka ɲɛsin banabagatɔw furakɛli ma o ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ mɔgɔw magoɲɛkow la ka se ka jaabi fɛnɛ di kɛnɛya tigilamɔgɔw ma walima politiki mɔgɔw ma walasa olu fɛnɛ ka se ka jaabi wasalen di ka ɲɛsin o kow ma n'o ye kɛnɛya ɲuman sabatili kow ye ka furakɛli kɛ ka bila mɔgɔ tɔw sagoya la ka dɔ fara kɛnɛya sankɔrɔtali kan nin bɛɛ lajɛlen ye waleya ye min bɛ don infirmière ka baara kɔnɔ diɲɛ don o don walasa u bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ diɲɛ don o don u ka furakɛli taabolo kɔnɔ togo min na banabagatɔw olu bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ka fara nin kɛnɛya lafiya kan a Seyid Sherif Usman Madani Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna a ye jamana jabarani soba mado bisimila ka bɛn alamusa tɛmɛnen ma bɔɲɔgɔn in yɛrɛ a bɛ don kadara min kɔnɔ o bɛ tali kɛ badenya dolanci min kɛra tarata tɛmɛnen ORTM ani tele Sherifla ni ɲɔgɔn cɛ n'o kun bɛ don a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a ka san 60 ani san 2 ɲɛnajɛ ɲɛɲanun kɔnɔ Boubacar Traoré a n'a ka jatala Fuseni Keta u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. An nana foli de bila guide la alors foli min na a kɛra ka da balontan kan tolantan min ni Sherifla TV ORTM invité a kana fara kan ka a ka anniversaire fêté
badenya balontan de tun don. Vraiment o invitation in diyara anw ye fo k'a dama tɛmɛ. Donc an nana o foli kɛ Oustaz ye en même temps ka duwawu ɲini a fɛ parce que anw bɛ baara min na ORTM na a baara ka gɛlɛn. Hali ni baara dɔɔni b'i la bon o tɛ bɔli kɛ quoi. Événement dɔw bɛ kɛ n'an kan k'olu couverture assurer bon baara dɔɔni tɛmɛnen kɔ duwawu ni barika o b'a tɔ dafa quoi. C'est pourquoi an nana guide voir pour k'a ka ORTM dɛmɛ ni duwawu ye. A bɛ baara min na a baara ka gɛlɛn quoi. Parce que hali ni filini yera an bɛ baara min na hali ni filini yera la dɔrɔn bon a tɛ bɛn jamana ma quoi. Jamana bɛɛ b'a senti quoi. Donc o baara bɛ cogoya min na ɲɛdɔn dɔrɔn tɛ mɔgɔ bɔ a la quoi. N'i ye duwawu ni barika sɔrɔ ka fara kan o b'a tɔ dafa o de y'an nakun ye. An kɔrɔw n'o ye ORTM ye u nana bɔ an karamɔgɔba ni bi a Seydi Cherif Ousmane Mamadi Haidara. O tɛ dɔwɛrɛ an ye tolanci min kɛ talata tɛmɛbaga Sherifla TV ni ORTM ni ɲɔgɔn cɛ n'a a score kɛra 2 ni 1 ka taa ORTM kanu na. Donc u nana o balontan kɔfɛ ka se an karamɔgɔ ma ka fɔ ka waliɲuman dɔn. Foli min n'a ka télé ni faso ka télé sera ka kulon ni yɛlɛ kɛ u bɔra o fana kɔnɔ ka duwawu ɲini an karamɔgɔba nu fɛ a ka se ka duwawu kɛ télévision soba ni a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Donc o de y'u nakun ye ka se an ma yan. Bon n bɛ Ala fo fɔlɔ ka Ala barikada ka sɔli kira kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. ORTM mɔgɔw nana bɔ an ye wulada in na ka na an fo. A ye n bila yɔrɔ min na komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dan fosi t'a la parce que o de y'an ka téléso ye an bɛ waso n'olu de diɲɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ an bɛ waso ni an faso télé de. Bon an ti télé ti bila o ka diɲɛ kɔnɔ anw bolo anw ta bi bɛɛ ta ɲɛ wa an bɛ fɛ fana k'a ɲini Ala fɛ Mali télé bɛ se ka yiriwa ka tɛmɛ nin bɛɛ ka cogo min na ayiwa télé kana ye an ka télé an ka jamana télé ɲɛ diɲɛ fan si fɛ. An ka dugawu ni an ka ɲinita ye o de parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ jamana de don bon n'i y'a mɛn jamana fana mɔgɔ de don bon bɛɛ kan k'i ka jamana kanu ka k'i ka jamana fɛn bɛɛ fɛ ni min ka dɔgɔ i yɛrɛ de b'i jija k'o bonya. Alors vraiment u nana bɔ an ye nisɔndiya min b'an na dan fosi t'a la an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn. An y'a ye u ni u denw jouera o don n'o ye Cherifula ye parce que ORTM de ye télé bɛɛ ba ye Mali kɔnɔ yan télé bɛɛ fa don. An y'a ye u n'u denw jouera u ye balontanw kɛ ka mɔgɔw nisɔndiya bɛɛ nisɔndiyala bɛɛ fari fɔnina. Fa sera den na fana i y'a dɔn o ye laada ko de ye o kumana an bɛɛ nisɔndiyara fo ka s'a dan na. An b'u fo u nana bɔ an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye. Mali télé Ala k'a se yɔrɔ la an ma jigin ni min ye hɛrɛ la ani ɲɛtaga la fɛn o fɛn b'u jɛ Ala k'o bɛɛ nɔgɔya u ye. An b'o de duwawu kɛ an faso télé ka u yɛrɛ fo u ka déplacement na k'a fɔ Ala k'u sara hɛrɛ la Ala k'u ka baaraw taa ɲɛfɛ Ala k'u bɛn Ala ka kelenya don baarakɛyɔrɔ la. Kɛnɛ dɔ sigira hôtel Radisson Blu kɔnɔ alamisa tɛmɛnen walasa ka se ka jɛkulu dɔ ka baaraw nun don. Jɛkulu min bɛ wele ko Club Afrique Développement Mali. Kɛnɛ yɛrɛ sera ka labɛn ni jɛkulu ani BIM ka bolodi ɲɔgɔnma ye ka dakun kɛ investir au Mali ka se ka musakaw bila an ka jamana ka bolo ka baaraw ka se ka dayɛlɛ. Jamana minisiri kun bɛ a kɛnɛ kan mun ka baaraw bɛ ɲɛsin ka ba don kɛnyɛrɛ ye hakilina ɲumanw na ka fara dunanba camanw kan minnu bɔra farafina dugu camanw kɔnɔ. Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. Club Afrique Développement Mali a baaraw forobanun don kɛra ni k'a bila sen kan. Wari bomba min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan ko BIM olu ni club kofɔlen yɛrɛ ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na. Club Afrique Développement Mali a nun donni kɛnɛ kan mɔgɔ caman o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Cakɛda caman maa ɲɛmaw musakako labaarali mɔgɔw ani Mali jamana maa ɲɛma caman. Kɛnɛ in sigili sen kan a kɛra sababu ɲuman ye hakilina falen-falen caman o kɛra. O hakilina falen-falen minnu kɔnɔna na sira camanw jirala ɲɔgɔn na walasa cogoya min na Mali jamana a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na kɛnyɛrɛ ye baaraw na sira fɛ ani nafolomugu labaarali walasa o ka se ka kɛ sɔrɔ yiriwa sira ye cogoya min. Wari bomba BIM SA a maa ɲɛmaaba ka dantigɛliw la ni o ye Arsène Westani ye
a ye walawalaliba kɛ waribonba in yɛrɛ koɲaw kan u ka baara bolodalenw ani club afrique développement mali a sigira laɲini minnu kama. Kɔrɔfɔw la a da sera fɛn wɛrɛ min ma o ye Atija Warifa banki jɔyɔrɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye baaraw kɔkɔrɔmadonni ma ani nun donni ma ba la. A da sera o fana ma a ka dantigɛliw la. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don nafolomugu labaarali ani kɛnyɛrɛye baarakow ma. Ale ka dantigɛliw la hakilina min bɛ Mali jamana ma ɲɛmɔgɔw bolo ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye baaraw nun donni ma ba la. A ye walawalali kɛ o kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka minisiriso yɛrɛ o kɛlen don ka fɛɛrɛ ani dabali minnu tigɛ ani u bɛ wulikajɔ minnu na walasa ka ɲɛdakura di kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma. A ye ɲɛfɔli kɛ o fana kan sani ka labanna k'a ka dɛmɛɲɔgɔnya ani k'a ka kɔkɔrɔmadonni wale ta k'a yira club afrique développement na. N nana kɛnɛ kan ka d'a kan ko belebele de don. Baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye Maroc homme d'affaires ali Mali homme d'affaires u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min ka baaradaw dayɛlɛ Mali la ka sɔrɔ yiriwa sɔrɔ dun yiriwalo tɛ dɔwɛrɛ ye an ka denmisɛnw ka baarakow ye o bɛ kɛnɛ fɛn o fɛn kan ne fana ka ministère ka baara ye donc kan ka y'o kɛnɛ kan n nana fana ka d'a kan Marocain bɛ baara min na jamana in kɔnɔ bi investissement sira kan jamana ka dɔgɔ Afrique minnu b'o la u bɛ banques la u bɛ assurance la u bɛ télécommunication la ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jamana ka dɔgɔ bi min dalen bɛ Mali la investissement sira kan ka tɛmɛ Maroc kan donc n'olu k'u bɛ fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se ka dɔ fara investissement kan ka jamana kɔnɔ entreprise ka sankɔrɔta o ka ɲɛ sɔrɔ o ye ne min ka baara ye n y'a dɔn ne kan ka y'o kɛnɛ kan dɛ o de y'a to n sɔnna n nana kɛnɛ kan ka na gouvernement ka foli f'u ye k'a dir'u la k'a fɔ ne kɔni ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛw la abada mais n'u farala ɲɔgɔn kan ka hakilina ka kelen ye club in kɔnɔ min bɛ kɛ o ka bon ni kelen min bɛna kɛ. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ club afrique développement a hakilina ɲuman sɔrɔla lajɛrɛba dɔw de kɛnɛ kan lajɛrɛ min ni a sigiko 5 kɛra ni u ko a ma ko forum international afrique développement lajɛrɛba dɔ min sigikun kɛra farafina ka ɲɛta sɔrɔli ye. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Kodiwari jamana kɔnɔ Alamusa ka dugu jɛ juma na Buwake ni o ye Kodiwari duguba ye ka digi a gaɲaka yanfan kan. Surasiw daga yɔrɔ min bɛ yen ni u kama ko 3e bataillon d'infanterie Mugutika bɔra yen dɔw fana y'a yira k'a fɔ Kodiwari faaba yɛrɛ kɔnɔ Abidjan Mugutika fana bɔra surasi daga yɔrɔ dɔw la. Warisow minnu ni olu bɛ Buwake kɔnɔ ka taa se magasinbaw ma olu caman datugura juma tile kɔnɔ. Mugu ninnu jibaw surasiw de do surasiw minnu ka wulikajɔ kun ye a ka se ka sidɔn k'a fɔ Alamusa ka dugu jɛ juma na fɛn dɔ fɔra Kodiwari jabaranin na kɛrɛnkɛrɛnnenya surasiw ka babu sentigi dɔ fɛ ni u kama ko lieutenant Fofana k'a fɔ surasi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka bɛn ni Kodiwari kunnafoni tɛmɛ kuma ye ni o ye journal de 20 heures ye k'a fɔ u bi yafa ɲini Kodiwari jamana bɛɛ lajɛlen fɛ don dɛmɛnenw na olu ye wulikajɔw minnu kɛ ka muguw titi fanw fɛ k'a jira k'a fɔ u mago bɛ u ka tɔrɔmɔɲɔ na o ka jɔ u ye n'o kɛra sababu ye ka jamana bɔ a taabolo kan k'u bi yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ don nataw la u ka laɲini tɛna kɛ ni muguti ye bilen u tɛna fɔ k'u bi siraw tigɛ ka mɔgɔw bali k'u ka mujugumanyakaw kɛ kɔrɔfɔ in bɛ fɔ don min na surasiw ka babu sentigi in fɛ ni o ye lieutenant Fofana in ye Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛmaa yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan o kuma Alamusa ka dugu jɛ juma na mugutigankuraw minnu mɛnna Buwake kɔnɔ ani Abidjan fa dɔ fɛ o surasi ninnu kun b'a fɛ ka lieutenant Fofana in de ka kɔrɔfɔw de nkalontigiya ka jira k'a fɔ a ye fɛn minnu fɔ a m'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa ni ko labɛnnen do yɛrɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw kɛ n'a kɛ k'a ko labɛn ɲɔgɔn fɛ olu ma yafa ɲini maa fɛ muguci in b'o de maa na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Alamusa ka dugu jɛ juma na mugutika min mɛnna Buwake ani Abidjan fa dɔ fɛ surasi ninnu hali bi u y'a kɛ de ka sabu kɛ u mago bɛ tɔrɔmɔɲɔ dɔ de la min layidu taara u ye jamana ɲɛmayaso fɛ janvier kalo la ka sabu kɛ u ka wulikajɔ dɔ ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ a bɛ a ɲini Guinée Bissau ma ɲɛma José Mario Vaz fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa minisiri ɲɛma kura bɛ se ka sugandi k'o sigi jamana kunna gwɛlɛya min bɛ Guinée Bissau bina k'u ka politiki nasara ka gwɛlɛya in ka se ka wuli wele in dara Alamusa tɛmɛnen ka ɲɛsin jamana ɲɛma José Mario Vaz ma diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a Conseil de sécurité fɛ ni o y'a ɲɛmayaso jamana 15 ye u y'a yira fana k'a fɔ u b'a fɛ jamana ɲɛma José Mario Vaz a ka maa min sugandi k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye o ka kɛ maaden ye bɛɛ lajɛlen bɛnnen don maa min kan barisabu ka d'a kan a kɛmɛ ka maa min sugandi bi
ni fan dɔw y'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni a ka minisiri ɲɛmaya ye Umaru Sisoko Ambalo k'o to minisiri ɲɛmaya la waleya ti ban. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Guinée Bissau jamana yɛrɛ a politiki binna k'u basigi ka tiɲɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. Jamana ɲɛma José Mario Vaz a ka minisiri ɲɛma min kun bɛ a bolo ni o ye Domingo Simões Pereira ye. Fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko Parti africain pour l'indépendance de la Guinée et du Cap-Vert PAIGC. Minisiri ɲɛma Domingo Simões Pereira de ye o fanga ɲini jɛkulu ɲɛma ye. José Mario Vaz jamana ɲɛma yɛrɛ ye fanga ɲini jɛkulu tɔnden ye. Nka ale kɛlen jamana ɲɛma ye. Domingo Simões Pereira minisiri ɲɛma o kɛra fanga ɲini jɛkulu président ye. A kɛlen ka Domingo Simões Pereira wuli ka bɔ minisiri ɲɛmaya la o ma bɛɛ PAIGC fanga ɲini jɛkulu tɔnden tɔw mɔ. Kabini o de kɛra sa a mana maa o maa sigi minisiri ɲɛmaya la ni o taara wasabulon kɔnɔ ka t'i jɔ k'a fɔ a bɛna jamana labaara ni hakilina minnu ye ni u k'a ma ko déclaration de politique générale DPG. PAIGC wasaden minnu ni olu bɛ wasabulon kɔnɔ olu bɛ sin ka jira k'a fɔ u ma jɛ ni minisiri ɲɛma ka minisiri ɲɛmaya ye. Maa minnu ye minisiri ɲɛma kɔrɔ Domingo Simões Pereira kanubaw ye fanga ɲini jɛkulu PAIGC kɔnɔ olu caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma José Mario Vaz ye bɛnkan sɔsɔ bɛnkan min ni o tɛgɛnɔ bilala ni farafinna tilebiyanfan jamanaw ka tɔ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka cɛsiri a kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka jɛsilikɛla ni tɔma Nations Unies kɔni ye wele da ka ɲɛsin Guinée Bissau ma ɲɛma ma ni o ye José Mario Vaz ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka minisiri ɲɛma sigi minisiri ɲɛma min ni bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o kan. Jamana saba jɛra ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye ka kiiri nɔgɔya a jamana sabaw kɔnɔ Bamanji kɛlɛ senfɛ Tchad, Niger, Mali u kɛmɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn min na u k'a ma ko convention judiciaire ka sababu kɛ ni jamana saba a bɛɛ kɛmɛ k'i ɲɛsin Bamanjiya kɛlɛli ma. O kumana Mali ni Niger ni Tchad ka jɛngu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka bɛnkan dɔ tɛgɛnɔ bila kiiri binna k'u kan a bɛ kɛ sababu ye ka baara de nɔgɔya jamana sabaw kiiriw bolo kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Bamanjiya wale kɛlɛli la. Tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan in na ka bɛn ni alamisa mɛ kalo tile 11 ye Niger fa ba la Niamey a bɛ kɛ sababu ye ka lakana sɛbɛkɔrɔ don jamanaw danjɛw la. Minisiri sabaw minnu bɛ nin jamana sabaw kɔnɔ ni u ɲɛsin bɛ kiirikow mɔ Mali, Tchad ani Niger kiiriko minisiriw olu de jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na. O kumana don nataw la danjɛ ko tɛ se ka ye kiiri la bilen jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ o n'a kɛ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ taabolo ye. Minisiri ka fɔla minisiri min ɲɛsin bɛ kiiriko ma Niger jamana kɔnɔ ni o ye Maru Amadu ye. A ko ni jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minɛnen dɔ bɛ se ka latɛmɛ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ nɔgɔya la k'o bɛɛ lajɛlen ye ɲɛtaa ye. O tɛmɛnen kɔfɛ min mana kokolo kɛ jamana min na n'a bolila ka taa don nin jamana in kɔnɔ wale kelen a mana surunya maa min na e bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ ni ka minɛ jamana dɔ in ye n'i bɛ a lasago i fɛ yen k'i wasa don a ka kiiriw la wale kelen i b'a bila ka taa a ka kokolo kɛ yɔrɔ la jamana wɛrɛ la a ka kiiri ka taa jalatigɛ ye. O bɛɛ lajɛlen siraw bɛ nɔgɔya ni nin bɛnkan sɛbɛn in ye. Mana min dora sa jamana saba ninnu kɔnɔ Mali ni Tchad ni Niger kiiritigɛlaw minnu b'a jamanaw kɔnɔ ka lajɛ ka baarakɛminɛn bila u ka bolo ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min. Lakana tigilama minnu ni kiiritigɛlaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye officier de police judiciaire ye ka lajɛ ka olu fɛnɛ ka baarakɛminɛn bila u ka bolo ka min bɛ se ka to baara fɛnɛ bɛ nɔgɔya u bolo Bamanjiw olu kɛlɛli la. Ni jamana sabaw minnu kɛlen filɛ nin ye k'u tɛgɛnɔ bila nin bɛnkan sɛbɛn in na ni o ye kiiri bɛnkan sɛbɛn ye Bamanjiya wale kɛlɛli kadara kɔnɔ bɛɛ sigi bɛ sa ka jamana fila de ta fɛnɛ kɛli kɔnɔ barisabu ka d'a kan Bamanjiya wale fɛnɛ bɛ olu dala Nigeria ani Cameroun olu kɔni ma a bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o de kosɔn kuma caman Cameroun ni Nigeria bɛ to ka ɲɔgɔn jalaki k'a fɔ u tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka don ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ Bamanjiya wale kɛlɛli o n'a sera ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Boko Haramu kɛlɛ. Sigiba dɔ bɛ senna Londres, Angleterre faba la. Somali jamana kunga sigi kun ye ka se ka ni kurafiyɛ diɲɛserikɛna ni setigi jamanaw ni Somali ni ɲɔgɔn cɛ jɛ la. Alamisa tɛmɛnen sigi n'u donna Angleterre faba la Londres. A bɛ kɛ sababu ye ka Somali jamana k'a dɛmɛ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ dɛmɛnikɛ jɛkulu 40 ɲɔgɔn na olu bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ warisoba diɲɛserikɛna ni binaku ka Banque mondiale ani Fonds monétaire international FMI arabu jamanaw ka tɔ ni o ye Ligue des États arabes ye ka taa se diɲɛserikɛna ni tɔma Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ma. Amerikikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ ni o ye James Mattis ye ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan. Nazarala tɔma Union européenne ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔba ni o ye Federica Mogherini ye ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan. Bɛnkan sɛbɛn min bɛ tɛgɛnɔ bila Somali jamana ni diɲɛserikɛna ni setigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Angleterre faba la Londres.
a bɛ kɛ sababu ye ka Somali dɛmɛ sira caman nka Somali fɛnɛ kan k'i fari foni fɛn min na dɛmɛ in sɔrɔlen kɔfɛ diɲɛ sirikɛna ni setigi jamanaw fɛ o ye ka yɛlɛma don maraw kɛcogow la mara bɛ se ka ɲɛ cogo min ni u k'a ma ko gouvernance bɛnkan fanga yɛrɛ bɛ se ka sinsin Somali jamana kɔnɔ cogo min o laɲininen don Somali jamana fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Somali yɛrɛ bilama Sebabu Bamaji jakulu ka wulikajɔ kɔfɛ kɔngɔ fɛnɛ don bɛ a kɔnɔ fo a kɛra sababu ye Mohamed Abdullahi Mohamed ale min kɛra Somali jamana ɲɛmaa kura ye a y'a yira k'a fɔ ni diɲɛ sirikɛna ni setigi jamanaw ma dɛmɛ don Somali ma ka kɔngɔ ta ka bɔ Somali dala paraɲaba min kɛra ni jamana kuntigi kalataw labɛnni ye o fɛnɛ min kɛra sababu ye k'ale sugandi ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o laban bi sɔn k'a lanɔgɔ ka sababu kɛ kɔngɔ bɛ maa min na o ti mɛnni kɛ a tɛ yeli kɛ a kɔni y'a yira kɛnɛ kɔnɔ yen nɔ k'a fɔ ale kɛ ko min ye nin ye Somali jamana ɲɛmaa ye a bɛ layiru di diɲɛ sirikɛna ni setigi jamanaw ma k'a fɔ Sebabu kɛlɛ don nataw la a b'a fɛ de farafinna tɔnba Union africaine ka kɛlɛcɛw minnu bɛ ka Somali dɛmɛ bi ni o ye AMISOM ye olu ka bɔ yen Somali yɛrɛ ka se k'a ka lakana ta a yɛrɛ to na ka se ka Sebabulakaw kɛlɛ k'o de y'ale ka laɲini ye don nataw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine ka kɛlɛcɛw minnu bɛ Somali jamana kɔnɔ ni o ye AMISOM ye maa ba mugani la ɲɔgɔnna de don minnu kabini san 2007 u ni Sebabulakaw bɛ ɲɔgɔn na ka Somali dɛmɛ ka a kisi u tɔɔrɔ ma. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Funba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.